janvier kalo tile 31 min bɛ bɛn ni dire dɔgɔjɔ ye. Cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn u taara ni Binga maire ye n'o yɛrɛ bɛ dire cercle kɔnɔ. Ablaye Cisse n'o ye Binga maire ye a kun bɛ kulun dɔ kɔnɔ min bɔra n'a ye Binga ka dire sira ta. Yan'u ka se cɛ marifatigiw y'a kunbɛn a ka kulun kɔnɔ Isafayi dugu kɔnɔ k'a jagoya a ka bɔ kulun kɔnɔ. Fana cɛ marifatigiw taara ni Binga maire ye mɔgɔ m'u ta yɔrɔ dɔn. Nga an bɛ se ka min fɔ Ablaye Cisse Binga maire bagabagali kuma caman de taara k'a sɛgɛrɛ. Waati dɔ kɛra a kun y'a mabɔ yɔrɔ la dɔɔni yan'a ka segi ka na a ka dugu kɔnɔ. Ablaye Cisse k'a fara a ka maire jɔyɔrɔ kan conseiller pédagogique do dire centre d'animation pédagogique la min bɛ wele Kapu n'o bɛ kalan kɔfɔ. Binga maire kaminɛni ka boli n'a ye a kɛra tile 3 tɛmɛnen kɔ min na dɔnkilidala min tɔgɔ Erwan o fana minana cɛ marifatigi dɔ fɛ minnu ma lakodɔn Sanbani pont kan n'o bɛ Janke Ɲafɛnkɛ cercle la. Binga n'o ye Ablaye Cisse ka commune ye ani dire cɛ kilomètre 25. Dire yɛrɛ bɛ Tombouctou mara kɔnɔ. Ni Aluseyini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.